kabini lawale la i b'a ye k'a fɔ dɔgɔnɔ jamana seko ni dɔnko kɔni lakodɔnnen don diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa o seko ni dɔnko la dɔgɔnɔfini o jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. musolaka caman de b'a baara kɛ laadala ko don wa i n'a fɔ Mayimuna maa caman kɔni y'a sɔrɔ so de. Timinandiya baaraba de don waasa ka se ka tafe nin dilan. N bɛ tafew kala ka tugu ɲɔgɔn na n bolo la. An bɛ tafe suguya caman dilan dɔgɔnɔ tafew. An filɛ ni Ɔrɔpa dugu kɔnɔna na Koro mara la ɲannɔ sɔrɔ na siraw fɛ i b'a ye k'a fɔ dɔgɔnɔfini a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Yala dɔgɔnɔfini yɛrɛ bɛ dilan cogo di walasa ka se ka sawura d'a ma. Sɔgɔmaden na Jɛnɛba Nango ale kɔni y'a dilanba ŋana dɔ ye a y'a kanu ka dilan cogo k'o ɲɛfɔ an ye. Waase ka se k'a daminɛ n bɛ gala ɲagami fɛn fɛn kan ka k'a la. O bɔlen kɔfɛ a la n bɛ tafe su galaji la k'a lamaga kosɛbɛ k'a to a ka ɲigin. N bɛ segin o kan siɲɛ caman walasa tafe in ka se ka a ɲɛ yɛrɛ sɔrɔ. Tafe kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ dɔgɔnɔ jamana seko ni dɔnkow de jira. Waati min na basigi kun bɛ nin yɔrɔ kofɔli na i b'a ye k'a fɔ maa caman de bɛ yen minnu kun b'u bolo mɔnɛ bɔ sugu fiyɛw kɔnɔna na. Tafe kelen an b'a feere kelen bɛ 1,600 dɔw bɛ 10,000 dɔw bɛ 5,000 dɔw bɛ 6,000 a bɛ taa Bayingara a bɛ taa Bamakɔ a bɛ taa Burukina a bɛ Mali fan bɛɛ la a bɛ taa yen fɛ. Fini min don a ye ɲɛna ka ɲi wa kanunen don Mali kɔnɔ ali Mali kɔ kan. Lajɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la festivaliw la i b'a ye k'a fɔ maa caman b'a fini in kanu ka don ka taa kɛnɛ ninnu kɔnɔna na. Nin waati laban na a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya binnen bɛ a baarakɛlaw kan bawo jateminɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa wɛrɛw kɔni bɛ k'a dilan ka bɔ n'a ye kɔ kan ka don n'a ye Mali la mun tɛ dɔgɔnɔw ka tabiya ye wa wale ninnu kɛn bɛ ka degun lase a baarakɛlaw ma kosɛbɛ. Wala a bɛ ka gɛlɛyaba de lase ma parce que depuis u ka fini bɔra an ka fini ba tɛ ka san sisan a sɔngɔ jiginna wa a tɛ ka taa yɔrɔ min a tɛ depuis olu ta nana an ta ni sisan a tɛ ka san kosɛbɛ an dun tɛ baara foyi dɔn an bɛ nin baara in dɔrɔn de dɔn. An ka fini bɛ taa Faransi a bɛ taa Burukina a bɛ taa Ɲɛmɛ a bɛ taa yɔrɔ bɛɛ yɔrɔ tɛ a tɛ taa yɔrɔ mun depuis u ta nana Bamakɔ an ta tɛ ka taa ten tɔ an kɔni bɛ mun ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka wuli k'an dɛmɛ u ka na fini don fini ye Mali kɔnɔ n'o tɛ kɔni dɔgɔnɔfini valeur bɛna jigin. Kɔni i b'a ye k'a fɔ dɔgɔnɔfini a matarafali kɔni ye laadala ko ye kabini lawale la n'u y'a sɔrɔ u bɛnbakɛw fɛ fini nin yɛrɛ a kanunen don diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen nansara jamana farafin jamana kan fini kun bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la nka nin waati laban ninnu na jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa wɛrɛw kɔni bɛ ka fini matarafa k'a bɔ cogoya wɛrɛ la mun ni dɔgɔnɔ laada tɛ kelen ye mun kɛn bɛ ka na ni gɛlɛya ye ninnu fana ka bololabaaraw ma i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na u ka laɲini de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya musolaka ninnu u ka laɲini de ye ko jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa gɛlɛya min bɛ u kan ka tali kɛ dɔgɔnɔfini ka piratage ye o ka se ka ban Mali kɔnɔna na. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.